An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 10 ye octobre kalo bi o tile 28 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye laseli fɔlɔ ye bi o tile 2 ye jace la san kalo 4 no hijira san 1444 san dumaw de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali premier ministre bɛ yen nɔ par intérim colonel Abdoulaye Maïga kunungo ale ni jago magomatigiw ye ɲɔgɔn ye walasa dala dumunifɛn ko nɔgɔya bɛ se ka don o ko la cogo min na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Bandiagara marabolo kɔnɔna na Dana Amasogo olu ka cɛban bɛ Yusufu Toloba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka tigɛ min bɛ tali kɛ bɛnkan ko min n'o bɛ ka kɛ sigidalamaw ni jariwale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko de bɛ ka kɛ sababu ye ni gɛlɛya tɛ ka se ka ban o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. A yirala k'a fɔ ni wulikajɔ kelen ninnu sen fɛ an balima filala ka dɔw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma ka sababuya kɛ donsolakaw ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. M5 RFP Mali kura olu ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Konima Siribela ale ye wele kɔni bila Mali farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka bolo bɔ Kɔrɔwari finitigilaka ninnu kan na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛ kɛ kunnafoni kumaba ye ka fara kunnafoni dɔ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo faraɲɔgɔnba kɔni kɛla premier ministre Jabala la premier ministre Nɔrabila n'o bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Maïga ale ni jago magobatigi ye ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka sigi sen kan dala dumunifɛn ko gɛlɛya min b'o la an ka jamana kɔnɔna na n'a ma ye k'a fɔ ko embargo kɛra sababu ye gɛlɛya caman kɔni ko olu nana wulikajɔ kɔni kɛra ni embargo kɔni n'o bɔra ye hali sisan ko gɛlɛyaw bɛ sen na fɛɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya a bɛ se ka ban cogoya mun na kunungo colonel Abdoulaye Maïga ale ni jago magobatigi ye ɲɔgɔn ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ dala dumunifɛn ko nɔgɔya bɛ se ka don o la cogoya mun na kɛnɛ kan yan nɔ min bɛ tali kɛ Ibrahima Dugure la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Degun bi ka taa fɔ yɔrɔ dɔn o bɛ na ni degun ye e kan ka taa fɔ maa mun a yɛrɛ y'i wele ka na n'i ka degun ɲɛfɔ an bɛ Ala barikada mais an bɛ fɛ ka bɛɛ ladɔnniya Mali bɛ Ala de bolo ko b'a la ka kɛ n'i y'a ye résultat bɛ kɛ ɲuman ye ka na an ma mɔgɔw ma sigi ni mun ye a bɛ ɲɛ ka taa fɛ o ye Ala ka kɛwalew de ye mun kɔni ye intérêt ko ye an se ye fɛn o fɛn ye an b'o de k'a la gɛlɛya mun bɛ yen n bɛ fɛ ka jamanadenw fana ladɔnniya Mali kelen tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de don mais Mali effort mun kɛ n bɛ n da don a la fitinin nɔgɔ bɛ prix mun na anw fɛ yan a ka nɔgɔ sous-région tɔw ta ye port b'olu fɛ yen sukaro bɛ prix mun na a ka nɔgɔ sous-région tɔw ta ye port b'olu fɛ yen malo bɛ prix mun na a ka nɔgɔ sous-région mɔgɔ tɔw ta ye port b'olu fɛ yen o kuma na jamanaden bɛ kan ka foli kɛ an ka marabagaw ye transition mɔgɔw ye ka duwawu k'u ye Ala k'u dɛmɛ a la nka gɛlɛya in a bɛ diɲɛ bɛɛ de kɔnɔ dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Ibrahima Dugure la kunungo Mali premier ministre ale ka Jabala la kɛnɛ kan yen nɔ colonel Abdoulaye Maïga ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. An ka jamana an tɛmɛra gɛlɛya dɔw fɛ a ma mɛn n'o ye embargo ye Ala barikala bi an bɔra embargo kɔnɔna la mais ni an bɔra embargo kɔnɔna la secteur privé aw ka jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ. Vraiment aw sɔnna ka gouvernement accompagner ka peuple malien yɛrɛ accompagner pour que laɲini kun ye mun ye o laɲini kana se ka sabati Ala barikala bi embargo tɛmɛra an b'a dɔn fana diɲɛ gɛlɛya bɛ cogo min na bin na ko caman b'a la Mali dɔrɔn tɛ Mali bɛ diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ jamana tɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na balo dɔw bɛ a sɔrɔli ka gɛlɛn an yɛrɛ ka jateminɛ la n'an ma wulikajɔ kɛ gɛlɛya bɛ population kan bin na dɔ bɛ se ka fara gɛlɛya kan an ye jɛkulu dɔ sigi sen kan gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la pour que ka se ka hakili jagabɔ kɛ mun ma to vraiment balo bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la an ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma baara mun na a ma nɔgɔn n tɛ dogo a la k'a fɔ ko a jaabi bɛɛ b'an bolo jaabi t'an bolo aw de bɛ terrain kan aw de ye secteur privé mɔgɔw ye donc an ka laɲini mun ye vraiment aw k'an dɛmɛ pour que an ka se ka objectif mun dilen ma k'a atteindre parce que chance kelen mana a kɛra gouvernement a kɛra secteur privé je crois que mun yɛrɛ b'an fara ɲɔgɔn kan o ye parce que an bɛɛ bɛ bɔ jamana kelen na donc population bɛ yen an bɛɛ somɔgɔw don an bɛɛ de ka population don vraiment an comptelen bɛ aw kan kosɛbɛ
akilina jagabo kɔnɔna la aw yɛrɛ miiri nata ye mun ye baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na objectif mun dilen bɛ gouvernement ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ pour que objectif ka se ka atteint pour que tɔɔrɔ mun b'an ka jamanadenw kan ka ca Ala fɛ caman bɛ se ka bɔ o tɔɔrɔ kɔnɔna la a kun ka d'an ye vraiment ni sani mardi nata cɛ aw yɛrɛ miiri nata ye mun ye et que n'an mana secteur ta n'a bɛ se k'o sɛbɛn ka ca ma sɛbɛnni na mun b'a to objectif mun dilen ma o objectif ka se ka sabati. Ni tun bɛ tali kɛ marabolo ɲɛmaa la colonel Abdoulaye Mayiga a y'a fɔ cogo min na baara kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ wulikajɔ ka kɛ teliya la nɔgɔya bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye musow tɔgɔla don o bɛ laɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ octobre kalo la san o san kɛnɛ min laɲɛnamaya Mali kɔnɔ a yɛlɛla k'a fɔ ɲinɛta kɔni o taara kɛ banabakaw fɛ yen nɔ an ka minisirimuso min ka baara ɲɛsilen bɛ muso ni du ni denbaya ma wajijɛlakaw furumuso Funɛ Kulubali kunungo ale tun bɛ banabakaw fɛ yen nɔ a ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Ɲina bɛnna banaba ma bi ye musow ka don ye don fila don diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko don kɛrɛnkɛrɛnnen ka di musow ma diɲɛ muso bɛɛ ma octobre kalo la pour que musow bɛ se ka u ka tasibila kɛ cogoya min na ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ cogoya min na ka kuma ni ɲɔgɔn ye pour que u ka se ka u ka baara kɛ nɔgɔya ani nafa kɔnɔna na o journée kelen tɛ a journée bɛnna don ka fa fɛnɛ kɛlɛli o bɛ se ka lasabati cogoya min na a bɛnna o ma n'o ye alimentation ye an y'a fila bɛɛ couple ka don ɲɔgɔn na san o san an bɛ a kɛ ɲinanta bɛnna banaba ma banaba choix ma bɔ ne na commission dɔ de ye baara kɛ ko an bɛ taa banaba a nanen fɔ ne ɲɛna kuma caya la dɔw ko an tɛ se ka na banaba sabula ko banaba bɛ zone rouge kɔnɔ ne kɔni a ma ne lasiran sabula depuis don min an bɛ fanga in ta an y'a ta ni mugu ani kisɛ de an bɛ fanga in ta don min an y'a ta ni mugu ni kisɛ ye bamananw b'a fɔ ko k'i to sama kɔfɛ ko gomi t'i sɔrɔ n bɛ point sabanan kɛ mun ye k'i kɔrɔw to fanga la k'i kɔrɔw kɛ colonɛliw ye k'i kɔrɔw kɛ mugu ni kisɛ tigiw ye siranyɔrɔ tɛ kɛ e la ka taa Mali dugukolo fan 14 si la ne yamaruya ɲini sécurité mɔgɔw fɛ n y'a fɔlɔ gouverneur la n ko an bɛna se banaba ma a ko ni sécurité don ko n ka da la k'a fɔ Ala ta kɔfɛ an bɛ don banaba hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la ne ɲɛna an nana fɛn ma sɔrɔ an b'a Ala deli an ka segin fɛnɛ fɛn kana an sɔrɔ ale ta tɛmɛnen kɔfɛ an ye ministre de la défense ɲininka an ka ma an bɛna taa banaba an mago bɛ escorte la mais a fɔra ko ça ne va pas a ko Mali yɛrɛ de la n'a fɔra ça ne va pas mɔgɔ bɛ da a la ko mais an kan ka bila kunna k'anw ye ministre de ye an kana ban ka taa jamana kɔnɔ den si ka wele lamɛn ko président yɛrɛ bɛ tile k'a fɔ an ye an tɛ sɛgɛn ka an ka sɔrɔsiw fo waati sera Mali la an y'a ye a fɔra an ɲɛna ko ninnu tun tɛ cɛw ye a fɔra an ɲɛna ko ninnu tun formelen tɛ a fɔra an ɲɛna ko jitɔw kun don mais san kelen kɔnɔna na an ka sɔrɔsiw ye formation kɛ ka équipement kɛ ka tila ka kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a ma deli ka kɛ dans l'histoire de la défense mondiale a ma deli ka kɛ yan de ye banaba ye banaba musow bɛ aw fo musow sɛgɛnna ni kɛlɛ kan ka kɛ aw musow fɛ Mali musow fɛ an ka wuli an ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min a tɛ kɛ ni kiri ni wɔyɔ kɔnɔ mais an b'a fɔ jamana kuntigi ɲɛna u k'u hakili to an na département in ma créé ko ni dunufɔ sera ni balanfɔ sera ko an ka musow wele. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri ka seereya la banabakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri so min ka baara ɲɛsinnen muso ni du ni denbaya ma u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye a yɛrɛla k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ banbali min n'o binnen don an ka jamana kan dɔgɔnɔw ka kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko Dana Amasaku olu ka ɲɛmaa Yusufu Toloba ale y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in k'a tɛ se ka ban en tant que accord kɔni k'o bɛ ka tigɛ sigidalamaw ni jadiwale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bɛnkan min kɔni n'o tɛgɛnɔbila bɛ ka kɛ k'o de bɛ ka kɛ sababu ni kɛlɛ in tɛ ka ban Yusufu Toloba ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Bi i y'a ye baara gɛlɛyara sɔrɔsiw bolo accord nin don n'a accord kun tɛ yen baara ni an ka taa de o bi baara ni n'a gɛlɛyara sɔrɔsiw bolo accord nin bi sɛnkɛmɛ région na u ko hɛrɛ b'a la ka na est-ce que école jumɛn de datugura depuis san 3 san 4 ɲinan kɔni an y'a ni école dayɛlɛ u ka école kelen tɔgɔ fɔ n'a bɛ mun de y'a kɛ accord nin wala accord nin y'a gɛlɛya caman de se dosow ni population ni sɔrɔsiw ma accord nin an y'a yira k'a fɔ accord nin man ɲi mais mɔgɔw kun ma da la sabu u hakili la n'aw donna accord la saya bɛ nɔgɔya saya ni nɔgɔyara jalasago kun ma don accord la mɔgɔ 200 ni kɔ a fagara yɔrɔ jumɛn Mali jamana na yan est-ce que a kun ma don accord la a kun donna accord la accord ni dina foyi ɲɛ n'a accord bɛ kɛ kɛlɛ bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka kɛlɛkɛla ninnu ɲini faamaw k'a sigi
an ga sigi surasiw ga sigi kɛlɛkɛlaw minnu bɛ kungo kɔnɔ u ka sigi u ka laɲini a ka dɔn an bɛ sɔn a ma an tɛ sɔn a ma an ka bɛn kɛ o kan baara k'a kɛ o kan tanki n'a o tɛ n'a i nana akɔri signé ni dugu dɔ ye ayiwa a tɛna foyi ɲɛ akɔri ko ni a daminɛna yɔrɔ jumɛn koro akɔri ni daminɛna ye bi a bɛ cogo di koro dongo yɛrɛ a ma mɛn du n'a mara la ko egilisi bɛɛ ka datugu est-ce que o ye an ma hɛrɛ ye wa n'a egilisi datugura an ma hɛrɛ dɔ wa sisan kɔni aw yɛrɛ y'a dɔn u bɛ fɛn min nɔfɛ o tɛ dɔgɔnɔ ko kɔni ye ayiwa ne hakili la isa kɔni tɛ dɔgɔnɔ kɔni ye est-ce que isa ye dɔgɔnɔ ye ne bɛ min fɔ aw ye an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali ni bɔ bolo la accord ni maa min donna a ka bɔ min ma don a kana don. Ni tun bɛ tali kɛ Yusufu Toloba ale ka seerew la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka na nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔ bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ an balima filalaka dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ misi gɛn kungo kɔnɔ k'a dɔw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ dɛ wa seereya caman ka fɔ la ko donsolaka dɔw kɔni de bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an balima filalakaw ma maa caman ka fɔ la ko filalaka caman yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔw ni yɔrɔ la maa bɛ a yira k'a fɔ k'u ye jadiwale tigilamaw ye Amadu Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne ye Amadu Jalo ye ne ka yeta la n'i y'a ye gɛlɛya in bɛ yen o ye ɲɔgɔn faamuya de ye bamananw b'a fɔ n dalen de la ko n'i ye sa gɛn ko n'a bɔla don wo kɔnɔ ni sa fila bɔla ko bere min b'i bolo k'i bɛna kɛ o fila bɛ bɔ nka kuma dɔ la i b'a sɔrɔ min ye tiɲɛni kɛ ale de kan ka bɔgɔ di o k'a lajɛ parce que bɛɛ tɛ tiɲɛnikɛla ye dɔw ko an ye marifa ta ko an bɛ jadi kɛlɛ kɛ dɔw ko ayi anw tɛ kɛlɛ kɛ parce que an wolola ka sɔrɔ an faw ka baara ye min ye n'u ye misi gɛn fila donna ni misi gɛn de an bɛ to an ka misiw kɔ nka an b'a yɔrɔ caman na gɛlɛya bɛ taa k'u sɛgɛrɛ k'a fɔ fila bɛɛ de jadisi ye o tɛ se ka kɛ Sidiki fo ka faamu o tɛ se ka kɛ dɛ anw ye maliden komi tɔw ye maliden cogo min na an bɛ impôt sara komi tɔw b'a sara cogo min na Mali sariya foyi tɛ yen k'an tɛ min bato a papier dafalen b'an bolo munna ni anw tɛ se ka taama gitɔrɔn da la anw tɛ se ka ye sugu dɔw la anw tɛ se ka sira dɔw kan a fan bɛɛ lajɛlen su ni tile ni fila yera yɔrɔ yɔrɔ ko jadisi filɛ nin ye n'a yela yɔrɔ a bɛ faga n'a yela yɔrɔ a bɛna ka kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka faga maa si tɛ bɔ ka kuma vraiment o k'a lajɛ jamanadenw ka kɛ kelen ye an y'a kɛrɛfu caman sɔrɔ a kɛbaga camanba ye o ye donsow de vraiment degunba min bɛ fila kɔni kan o ye donsow de nka ne bɛ min ɲini dɔrɔn ni donsow ko k'olu ye marifa ta ko jadisiw kɛlɛli kama jadisiw yɔrɔ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o b'o yɔrɔ dɔn aw k'a dɔn misi gɛnna bɛ tɛ jadisiw ye ne ko bɛ tiɲɛnikɛla kɛlɛ normalement tiɲɛnikɛla bɛ min kɛ e man ka kɛ o kɛbaga ye donso dɔw y'a yira k'a fɔ ko fila caman fana bɛ misiw nɔfɛ kungo kɔnɔ k'olu dɔw farala jadiwale tigilamaw kan ka se ka donsow ni sɔrɔsilakaw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ e ka jaabi ye jumɛn o la ne bolo o ye sɛgɛsɛgɛbaliya de ye parce que ne tɛ se ka sɔn o yɔrɔ ma k'a fɔ misigɛnna ka marifa ta ka tila ka tugu misiw kɔ vraiment a bɛ ne kamana gan kosɛbɛ parce que ni jadisiw filɛ nin ye anw ma deli k'o ye tan nka an b'u ye vidéo la cogo min na i b'a sɔrɔ gurupuw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ nka misigɛnna bɛ tugu a ka misiw kɔ de k'a fɔ min kun dahirimɛ yɔrɔ de ɲini nka i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ se ka kɛ jɔn ka marifa san k'an yɛrɛ la ka na mɔgɔ kana bin kan o fana bɛɛ lajɛlen b'a la nka a kana kɛ ni fagali a kana kɛ minɛ ni tunni ye donc an ka mɔgɔ kɛlen bɛ k'i jɛ ma u taara saga ɲina kanbelen fila u bɛ jɛma fan fila la u taara saga ɲina bon olu nana ye olu nana bɛn n'an ka fɛn an bɛ ka mobili dɔrɔn olu nana moto fili ka boli kɔfɛ olu su taara ye bada la moto yɛrɛ kɛrɛfɛ e bɛ se ka nin faamu cogo di u k'a lajɛ anw bɛɛ ye jamanadenw de anw tɛ jadisiw anw ni jadisiw tɛ ɲɔgɔn fɛ an b'an ka armée kɔ an b'an faso de kɔ donso ka dɔn olu fana ye fasoden ye komi anw cogo anw fana ye n'u bɛɛ ye kelen ye normal la ni maa min ma marifa ta anw delilen min an bɛ min dɔn o ye bagangɛn de ye u k'a kɛ ala kama u k'a lajɛ an ka sigi ka fɔ kɛ kɛlɛ in ka se ka ban cogo min na u kana fila bɛɛ minɛ jadisi ye su ni tile i b'a mɛn ko filaw dɔ fagara yan n'i bɔra k'i kunna bɛnkɛra ko yan fan in na bi hali ɲɔnɔ marabolo la bi a tɛ ku i la fiyewu a tɛ ku i la fiyewu o n bɛ min ɲini dɔrɔn ɲɛmɔgɔ ka wuli ka jɔni bɛɛ kan u k'a dɔn filakan fɔli tɛ video filmé nin tɛ fila camanba de bɛ ne bɛ se k'a fɔ n'i ye fila jɔ kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ se ka kɛ mugan de bɛ se ka kɛ jadisi ye bon ne tɛ se ka fɛn f'u la parce que ne t'olu dɔn ne kɔni y'u bila min na dɔrɔn tiɲɛnikɛlaw don jamana cilaw de don nka o ka dɔn anw ye faso de ɲumanw ye an b'an faso fɛ an bɛ disi gosi n'an ka faso armée ye kɛrɛnkɛrɛnnen donsow ye an balimaw de ye anw ye sinjiw de an sigiɲɔgɔnw de don vraiment n'u ye fila ye yɔrɔ yɔrɔ ni marifa t'a bolo u k'a minɛ o dɔ ye u k'a gɛrɛ o yɔrɔ la u k'a pisa u k'a bɛɛ fara gosi bere kelen na parce que n'u kɛra dɔrɔn jugu bɛ caya de ne ko n tɛ fara jugu kan n ko n tɛ fara ɛlɛbɛliw kan ka jamana kɛlɛ ni donso ye o bɛ n faga ni sɔrɔ i fana ye n'i ma boli dɔrɔn u b'a fɔ ko in fana ye jadisi ye ni n bolila fana ko in ye jadisi ye n b'i minɛ ka faga e laban bɛ taa min u k'a dɔn anw jigi yɔrɔ foyi t'an na faso in kɔ anw jigi y'an ka armée de ye anw jigi ye donso fana minnu bɛ an kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ an sigi an ka sigida la u k'a lajɛ filadenw bamanandenw marakadenw u k'a bɛɛ minɛ kelen ye fulaw minnu ko tɛ fara jadisi kan u k'a gɛrɛ u yɛrɛ la u kana n'a kɛ k'a fɔ n'a ye fila ye yɔrɔ dɔ an k'a faga ka bɔ yen siya kɛlɛ bɛ na ni jamana ci de Sidiki. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu Jalo ale ka seerew la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kulusuma n'an bɔra ye Gawukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko kurun fila kɔni k'olu kɔni jenina tasuma kɔni wulila u la
kunnafoniya ka fɔ la ko kurun ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'a musaka bɛ se $40 bɔɲɔgɔnko ma. Kurun in baarakɛla dɔ bɛ tale kɛ Aseyi Tarawele la, an k'ale lamɛn. Ala ta kɔfɛ moteur de sera kɛra sababu ye ka tasuma wuli kunun parce que kunun fitiri fɛ ne ni dɔgɔkɛ jɔlen don an ka mun saliji ta ne kunun deni b'ale ta la an kunun saba bɛɛ donnen ɲɔgɔn na an ye fitiri an ye saliji ta min kɛ mankan dɔ bɔra ko ne ma ko moteur ni ye mankan bɔ dɛ ko ninnu ka moteur ye mankan bɔ dɛ santi bariko min na dɔrɔn an kɔni wulila an ye tasuma fɔlɔ ka wuli an fɔlɔ k'an kunun bɔ ne kɔni ye kunun départ an kunun caman kun bɛ yen an ka ja kunun tan in bɛɛ taara mais olu ta kɔni ma se ka bɔ joona tasuma ye ala y'a kɛ tasuma ye olu ta minɛ tasuma de wuli sababu filɛ tiɲɛni kɛra kunu kɔni tiɲɛna kunu kɔni foyi ma b'u la kunu fila in kɔni ale ta kɔni foyi ma bɔ a la kunu bɛɛ tiɲɛna tiɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de kunu don n'i ka jateminɛ $40 $30 kunu de la hali sisan natɔla a ye moteur kelen san $2,250,000 hali sisan o tiɲɛna a y'a san de a natɔla san nin de y'a waati fɔlɔ ye moteur nin de y'a san $2,250,000 san nin y'a waati fɔlɔ ye a bɛɛ jenina foyi ma to ale fana na mɔgɔ min baara ka ca maa 200 ye kunu kelen parce que kunun dɔrɔn maa 20 bɛ sɔrɔ kunu kɔnɔ ani min bɛ sanfɛ o tɛ kelen an bɛɛ dara min kunu de ye ni campagne wulila kalo 6 an bɛ campagne na ni ji jɔra an bɛ sigi k'o de dun an bɛ min fara ɲɔgɔn kan an b'o de dun n'a fɔra bɛɛ da jiginna an b'o fɔ mais se b'a la ale de y'a latigɛ bon mɔgɔw kɔni nana mɔgɔ caman bɔra fan bɛɛ fɛ dɔw bɔra kunu mankan na u bɛ ji sira kan sanfɛ pɔnpɔn fana nana bɛɛ y'a se kɛ mais tasuma kɔni a ma se ka sa joona parce que tasuma ye sɔrɔ bɛɛ k'a la fo 11h bɛ midi tasuma bɛ yen an kɔni sigilen bɛ ji la an sigilen bɛ fɛn kana k'a lajɛ weelekɛla laban tiɲɛni kɔni kɛra an bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye silamɛw kana an dɛmɛ ka se k'an ka kunu bɔ ji jukɔrɔ se bɛ minnu ye bozo ninnu bozo bɛ fan o fan fɛ bɛɛ kana fara an kan ala kama an ka kunu bɔ ji jukɔrɔ ni tun bɛ tali kɛ Aseyi Tarawele la Gawokaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma n'an bɔra yen kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko M5 RFP Mali kura olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na a kɛnɛ kan Konima Siribe ale y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigilaka 46 in ko Mali marabagaw k'a lajɛ u ka se ka bolo bɔ maa ninnu kan na wa a y'a jira k'a fɔ o kɔfɛ Faransala fanga ɲɛmaaw ye damakasi sɛbɛn min don Conseil de sécurité kɔnɔna na k'ale tɛ se k'a faamuya ko hali sisan ko ɲɛma se ka dɔn o ko la cogoya min na an ka Konima Siribe lamɛn. Anw ka jamana bɛ bolo min kan bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ sous-région kɔnɔ lakana in bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana kelen si fanga tɛ s'a la donc fɛn o fɛn bɛ se ka furuku belebeleba don jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ mɔgɔ si sago ye o kama an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ni Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ka bɛn fɔ la Ivoirien ninnu u ka bila pour que an ka nin kɛ fɛn ye an ye min mun an tɔ na ka tɛmɛ. Mali bɛ tɔnba in kɔnɔ a tɔgɔ ye ko ONU tɔnba in sigilen bɛ kan dɔw de kan a sigilen bɛ sariya dɔw de kan k'a fɔ jamana fɛn o fɛn b'a kɔnɔ bɛɛ ka hakɛ bɛ yen donc ni jamana wɛrɛ ye fɛn k'i la k'i ka hakɛ sɔsɔ k'a fɔ a nana ko k'e ka jamana kɔnɔ min ma daga o la i bɛ se ka plainte don Conseil de sécurité la k'a jira o la k'a fɔ an ye tɔn in sigi min kan nin jamana in y'a sɔsɔ aw k'a lajɛ aw ka kangari da minnu b'a baaraso la a ka dabila yala o kɔni ye Mali ka hakɛ ye donc anw ma faamuya sɔrɔ a la bi min na Conseil de sécurité mɔgɔw sen sumayalen don nin baara in na. Ni tun bɛ tali kɛ Konima Siribe ale ka seerew la a y'a fɔ cogo min na yarabɛla k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen Oseforo olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka syndicats ka fara ɲɔgɔn kan ba kɔni ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman ko b'olu da la dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu bɛ kungo kɔnɔ wa ko minɛnko de b'olu la olu ni jadiwale tigilamaw bɛ munumunu salon la ɲɔgɔn kan ko bolimafɛnko b'u la fo ka taa se marifako ma ko bɛɛ lajɛlen b'u la u ka ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ adjudant chef Aliou Badara Keita an k'ale lamɛn. Adjudant chef Aliou Badara Keita bi lajɛ kun ye Oseforo ka cakɛda kungo don an minnu ye Oseforo ka lafasa jɛkuluw ye n'an b'a fɔ o ma ko syndicat gɛlɛya ni degun minnu b'an kan haminako min b'an na bi ni diɲɛmɔgɔ plus précisément maliyɛnw t'a kalama ka bɔ ka da don o la bi ka walawalaliw kɛ faamuya ka se ka sɔrɔ cogo min na bi kɔfɛ hakilina ni démarche minnu b'an bolo ka kɛ mɔgɔw n'a faamuya ka fɔ ja an b'an jo fɛ bi lajɛ kun ye o ye cakɛda in yɛrɛ Oseforo bi gɛlɛya min b'a kan ka ɲɛsin insécurité ko ma an bɛ o de kɔnɔna la bi ka bɔ 2012 fo bi basigibaliya min n'o bɛ jamana kɔnɔ o basigibaliya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye mɔgɔko ye minɛnko bɛ yen nka hali ni ye minɛn di mɔgɔ ma ni mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ hakɛ tɛ yen
ye o ye tɔ ka jɛ ye gɛlɛyaba yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ o ye mɔgɔko ye manque de personnel mɔgɔko b'an na ka sababuya kɛ kun caman fana ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen gɛlɛya wɛrɛ jumɛn fana bɛ an kan o ye anw yɛrɛ ka lakanabaliya fana ye insécurité min bɛ an yɛrɛ kun kan o sababuya kɛ an ka cakɛda in an ka domaine d'intervention ye forêt kɔnɔna de fanba ye o de ye an bɛ basigibaliya min kɔnɔna la bi o tɛ kɔdimi ye o ye ɲɛdimi ye bɛɛ b'o kalama n'o ye jatigɛwale kɛbagaw ye ani olu de bɛ ɲɔgɔn na bi kabini 2012 fo bi olu dun ni ɲiniyɔrɔ fila b'olu la kɔni o ye forêt kɔnɔna de o de bɛ bɛn anw fana ka cakɛyɔrɔ ma donc o de la n b'a fɔ n ka kuma la kuma bɛɛ Mali golomasiri donbaa bɛɛ i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min bɛ farati la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o ye eaux et forêt ye o fana tɛ kɔdimi ye o ye ɲɛdimi ye ka sabuya kɛ ani jugu min bɛ ɲɔgɔn na bi jamana yɛrɛ mun bɛ ni jugu min bɛ ɲɔgɔn na bi olu dogoyɔrɔ olu ka so olu baarakɛyɔrɔ o bɛɛ bɛnnen don forêt kɔnɔnaw de ma o forêt kɔnɔna kelen an ka cakɛda tɔgɔ yɛrɛ o ye ko eaux et forêt o bɛ bɛn an yɛrɛ fana ka baara kɛyɔrɔ ma donc n'o gɛlɛya wɛrɛ jumɛn bɛ an kan o ye minanko ye faso fini n'i y'a don ka ban e kɛra jatigɛwale kɛbagaw ka sibulu de ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama juma tɛmɛnen an kɔrɔ an ma dɔgɔkun sɔrɔ fɔlɔ bingaliw caman bɛ kɛ an ka mɔgɔw la kuma bɛɛ a laban kɛra juma tɛmɛnen an kɔrɔ i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ minɛn b'an fɛ an bɛ se k'an yɛrɛ lakana ni minɛn min ye fo ka tila ka jamanadenw lakana fana mɛ n'o minɛn t'i bolo e yɛrɛ bɔ kun ka lakana minɛn o ma sɔrɔ i fɛ nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bɛ eaux et forêt kan donc an fana ani minɛn ka kan a kɛra bolimafɛn ko ye matériel roulant ko b'an na mobili t'an bolo ayiwa sokow fana bureau an ka siyɔrɔ ko an ka baara yɔrɔw la nin bɛɛ gɛlɛya b'an kan nin bɛɛ bɛ matériel kɔnɔ nin bɛɛ bɛ équipement kɔnɔ ka fara maramafɛn ko fana kan nin bɛɛ de gɛlɛya bɛ yen ni tun bɛ tali kɛ adjudant chef Aliou Badara Keita o y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra ye cakɛda min n'a bɛ fɔ a ma ko ANASER olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ka se ka formation dɔ kɔni ni k'o kɛ polisilakaw ani gendarmelakaw kunna formation yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ de bɛ ka kɛ walasa an ka siraw la maa minnu bɛ siraba sariyaw sɔsɔ olu bɛ se ka ɲangi cogoya min na baara min ka kɛ ka ɲɛsin o ma école de police directeur n'o bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Sidibe an k'ale ka siraw lamɛn. Bon an ka agent ninnu bɛna mun kalan o ye mɔgɔ minnu bɛ sɔsɔli kɛ o sira sariyaw la maintenant n'olu y'o sɔsɔli kɛ olu kan ka ɲangi o n'olu ɲangira olu kan ka wari de sara o wari mana sara o bɛ gafe d'u ma bon o wari sara cogo ani o wariw lakana cogo ani o wariw kan ka taa yɔrɔ mun na u bɛn'o de kalan bi parce que an yɛrɛ b'a dɔn wariko ye kungo de b'a da la mais f'i k'a dɔn ni mɔgɔ mun ɲangira n'o ɲangira fɛn mun na n'o y'o sara o kan ka minɛ cogo ma n'o kan ka se yɔrɔ mun ma nafaba bɛ se an ka agent ma agent kɔni y'o ye agent kan ka kalan de ala minnu filɛ an bɛ kalan kɛ parce que ni mɔgɔw kalanna o la o kɔrɔ i bɛ kunnafoni ni kunnafonina i b'i sen bila yɔrɔ dɔn bon n'i b'i sen bila yɔrɔ dɔn o bɛ baara yiriwa parce que nin t'an san fɔlɔ ye salo u nana u ye caman former afisariw ma ɲinan fana u nana u ye mɔgɔ caman former ANASER fo k'a waleɲuman dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ école de police directeur la Sori Ibrahim Sidibe a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilinaw caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye projet loi kunfɔlɔ min n'o bɔra maaw kɔni bɛ ka hakili jagabɔ kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fan kɔni ni k'o lajɛ min bɛ tali kɛ CSDM olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ n'aw hakili b'a la kabini kuma ja o ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka wele kɔni bila jamana ɲɛmaaw ma n'o bɛ tali kɛ u ka cɛbɔko la dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na u ye faraɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'olu ka député ko k'o kɔni ma don ko in na dɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ olu ka député ko ka se ka don ko in na Mariamu Salikɛnɛ Kulibali an k'ale ka siraw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mariamu Salikɛnɛ Kulibali ne sigilen bɛnnen don Faransi ma ne bɛ CSDM jɛkulu kɔnɔna na donc an bɛ fɔlɔ ka min fɔ avant projet baarakɛlaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka fasoden ɲumanya la u ka baara la parce que baara o baara ni adamaden baara de don a tɛ se ka kɛ parfait ye comme an b'a fɔ cogo min na fili bɛ se ka y'a kɔnɔ anw diaspora mɔgɔw ko a filima yɔrɔ ye anw ka laɲiniw na min ye o ye an ka député ko min t'a kɔnɔ depuis 91 révolution na Mali député ko de fɔra ko k'a ta ba la o de ye conférence nationale y'a laɲini kɛ wa a fɔra ko a bɛ lawaleya fo ka na an se bi ma halisa ma lawaleya Sénégal y'a ta anw de la k'a ye anw ka conférence nationale la ka taa a kɛ u fɛ yen nɔ bi député 15 de b'olu bolo u ka mɔgɔ sigilenw na kɔ kan donc y'a dɔn a kɛli kɔni a tɛ se ka kɛ o kuma tɛ se ka fɔ yen bilen n'i y'a ye olu y'a kɛ olu dun y'a ta anw de la foyi tɛ anw yɛrɛ bali k'a kɛ yan an bɛ
fɛ a ka don constitution kɔnɔ n'a donna kɔnɔ après a tɛ se k'a fɔ ko a ka kɛ loi organique ko dama dɔrɔn ye ka tila ka na bɔ yen ka na ko ni minnu sigilen don kɔ kan nationalité fila bɛ minnu bolo k'i kan bɔ présidentya nɔfɛ dɔrɔn ko fo i ka jɛn i ka nationalité filanan kɔ nationalité tali dun kɔkanna na sigi n'a kɛcogow de don mɔgɔ n'i sigira yɔrɔ min na walisa i k'u ka sariyaw bato bɛɛ b'a dɔn maliyɛn dun fana ye mɔgɔ min ye a tɛ fɛ ka taa kɔ kan ka taa mɔgɔw degun sigiyɔrɔ la an bonyɛnen don n'o o de ye kɔ kan parce que n'an taara yɔrɔ min na an b'an bɛn u ka sariyaw ma ka a kɛ a kɛcogo la olu kana degun sɔrɔ anw yɛrɛ tɛ lagosili sɔrɔ a kɔnɔ n'an ye papiyew ta o hukumu kɔnɔ i sigiyɔrɔ ye fɛn min ye ko i kan bɔ dɔrɔn i ko o bɛɛ bila ne e ma ta dun mɔgɔ kelen de bɛ ta présidentya la koyi ni tun bɛ tali kɛ Mariam Salikɛnɛ Kulibali la kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ olu ka député ko a bɛ se ka don bala cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye hali bi o sariya sunkura ko in baaraw kun kan min bɛ tali kɛ a sariya kisɛ 31 na maa caman kɔni bɛ ka i hakilina fɔ o ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya kanko ta fanfɛla la maa caman bɛ ka yira k'a fɔ k'an ka kan kɔni don bala n'o bɛ tali kɛ bamanankan ye min bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili ale y'a hakilina fɔ nin ko in kan an k'ale lamɛn. langue officielle ko ne ye kuma caman lamɛn a la je crois que bamanankan in nko kalandenw olu ka wuli ka jɔ jɔyɔrɔ b'a la kanko ni min kɔlɔsi bɛ na ni siyako y'a la ni an bɛɛ bɛ kan kelen in fɔ foyi t'a la an b'a fɔ an bɛ se k'a sɛbɛn foyi t'a la gɛlɛya t'a la nka n'an bɛɛ tɛ kan kelen fɔ i mana dɔ ka kan ta ko wajibi la jamana baara bɛ ko la tɔw fana b'a fɔ mun y'a kɛ o ka kan fusara ne ta ye a bɛ se ka kɛ o ne bɛ bamanankan fɔ dɛ mais sini n'i ko ko Mali kumakan mun bɛ bala mun bɛ bolola ko bamanankan don ne ye maraka de ye n bɛ fara marakaw kan ka bamanankan kɛlɛ munna u bɛ bamanankan fusara ne ka kan ye u k'an jaabi o la bani ne bɛ dɔw dɔn marakaw la u tɛ kelen mɛn bamanankan na ne ba ye fila di a baramɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ bamanankan faamu n'i ko k'olu ka n'u ka baaraw kɛ bamanankan na o tuma i b'u jagoya wa an kana ko ta o cogo la an ka baara kɛ ni kanw ye kan bɛɛ b'a nafa n'o y'a sɔrɔ an b'a fɛ ka bamanankan don an ka baaradaw kɔnɔ problème tɛ ni mun bɛ taa bamanankan bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ t'i ka kuma fɔ bamanankan na n'i bɛ se k'a sɛbɛn bamanankan na u k'a sɛbɛn ka na n'a ye kɛ an tɛ bamanankan fɔlaw ta minnu bɛ se k'a sɛbɛn k'a bila service kɔnɔ an tɛ filakan fɔlaw ta an tɛ maraka ka fɔlaw ta maraka livre bɛ ne bolo marakakan a bɛɛ sɛbɛnnen b'a kɔnɔ mais munna o tɛ ta recherche kɛra a kan ka recherche kɛ ka yɛlɛ fo furaw na tile la hiéroglyphe k'a ta ne y'a ye a maraka livre bɛ n bolo so kɔnɔ n ko karamɔgɔw est ce que olu b'o dɔn wa c'est pas parce que olu ye bamanan ye ou bien bamanankan dɛmɛ ko bɛɛ ye bamanankan ye non jamana la an bɛɛ de jɛ don wa bɛɛ ka kan ka kan si ta ma fisa si ta ye ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la a y'a fɔ cogo min na a mi y'a fɔra a bɛɛ kun ye dɔ ka se ka taa i kɔnɔ fɛn bɛ da ka da an ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Oxfam olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ o ye projet kura dɔ kɔni sigi sen kan o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ adamadenw ka hakɛ bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya maa minnu sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ k'olu ka hakɛ lasegi u ma cogoya mun na a ɲɛma bɛ tali kɛ Jawari Buware la an k'ale ka seerew lamɛn. mɔgɔ caman bɛ bi u ni hakɛ min kɛ kan u t'o sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ fana mɔgɔ caman ni yɔrɔ mɔgɔ fitinin y'o ta bon anw bɛ min ɲini ni baara kura nin bolo k'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ projet nin yɔrɔ la i kɛ hakɛ ye min ye i ka se k'o sɔrɔ o hakɛ o bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye o bɛ se ka kɛ i yɛrɛ kɛ bunadamadenya taabolo cogo kan fɛn o fɛn y'i kɛ hakɛ ye i bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na min bɛ se ka na ni sababu ye gɛlɛya min b'an ka nin jamana kɔnɔ n'o ye kɛlɛ ye n'i y'a jateminɛ fana kɛlɛ jubaba a ye hakɛ ko de don donc an ka baara ni bamayɔrɔ belebele ye hakɛ an bɛ se k'a dɔn cogo o cogo bunadamaden fɛn o fɛn o kɛra muso ye o kɛra denmisɛn ye i kɛ hakɛ hali n'i bɛ gɛlɛya la i ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ projet bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na pour que aw ka se k'a kɛ hakɛ sɔrɔ a jateminɛ na gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na a kɛ bon yɔrɔ minnu na ka tɛmɛ yɔrɔ minnu kan donc o sate la o jate la Moti ni Segu de yera ko ni gɛlɛya kelen ye an b'o min fɔ nin ye a kɛ bon ye ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw kan an ka sefara a ka ca ni 2 miliyari o de y'a kasabi a musaka ye baara bɛna kɛ ni min ye nin san 4 in kɔnɔna na. ni tun bɛ tali kɛ Jawari Buware la a y'a fɔ cogo min na yarabɛla ka ni hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in kan ɲi na an ka minisiriso min ka baara ɲɛsilen bɛ maa cololenw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ani dɛmɛɲɔgɔnya ma
ale ka chef de cabinet Aliou Tambura o kun b'a kɛnɛ kan o kuma min fɔ o filɛ. A projet nin ɲɛsinnen don mɔgɔ 30,000 ma olu a bɛna kɛ sababu ye ka olu dɛmɛ yaasa u ka sigida bɛ se ka yiriwa cogoya mun na. Projet min bɛna anw dɛmɛ an ka baara la parce que baara do anw bɛ a kan nka kuma dɔ la ni tora ka dɛmɛbaga sɔrɔ o bi a kɛ sababu ye i ka laɲini bɛ se ka sabati joona. Projet nin bɛna baara kɛ Mopti jamana na ani Segu jamana donc a dun b'a dɔn k'a fɔ Mali ka bon donc fantaw fana bɛ yen donc an bɛ tɛmɛ ni olu baaraw ye ani an bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fana ɲini yaasa an bɛ se ka an ka jamanadenw dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Aliou Tambura ale ka seeraw la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ sifinnaka caman bɛ yen nɔ olu bɛ ka kalan kɛ u sigilen don baara tɛ yen nɔ mun de bɛ ka na n'o ye wa fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ sifinnakaw yɛrɛ kan ka jumɛn de kɛ ni walasa n'u ye kalan kɛ ni baara ma sɔrɔ ka se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na maa dɔw b'u ka seereya fɔ nin ko in na an k'olu ka seereyaw lamɛn. N'i ye Mali jateminɛ Mali ye sɛnɛkɛ jamana de ye Mali ye baganmara jamana de ye donc n'i y'a jateminɛ k'an ka kalanso sanfɛ kalanso fanba bɛɛ jateminɛ t'a sɔrɔ comment dire kalan minnu bɛ kɛ yen a n'an ka réalité tɛ taga il faut que changement refondation de ka kɛ an ka système éducatif la donc kalan système mun kan ka don o ye agropastoral ni baganmara formation ni kalan dɔw bɛ ka kɛ an ka grande école la bi t'a sɔrɔ ko philosophie ko ka taa sociologie nafa jumɛn o nafa jumɛn m'anw ye bi. Nin y'a san 6 de ye ne sigilen don chômage kɛnɛ kan donc ne ma se ka foyi faamuya o la ne mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la ne yɛrɛ kɔni filɛ nin ye n bɛ ka n bolo laminɛ de ne muso de ye n bɛ ka n bolo laminɛ salon dɔ la ka se k'an yɛrɛ débrouiller dɔɔni. Jeunes k'a lajɛ jeunesse problème ba de bɛ Mali jeunesse yɛrɛ parce que fo jeunesse ka wuli k'i jɔ k'a dɔn an ka métier ɲini an ka métier dɔn an ka métier kalan an ka se ka baara kɛ parce que n'an bɛɛ y'an sigi diplôme ko naati ɲɛnabɔ dɛ ne yɛrɛ min filɛ ka kuma nin ye moi je suis électricien mais n y'a kalan depuis au bas âge de l'école. An bɛ bagi sɔrɔ an t'a dɔn nin kan ka nin kalan in kɛ a bɛna laban jumɛn ma donc gouvernement kan ka sensibilisation kɛ ka denmisɛnninw na mobiliser k'a yira ko nin kalan in nafa bɛ nin de la. Mɔgɔ o mɔgɔ ni a ka kalan danna sira la ou a yɛrɛ ma don école la ou a yɛrɛ kalanna ka se yɔrɔ dɔ la mais a gɛnna ka bɔ école la olu bɛɛ de bɛ ɲɛsin ministère de la formation professionnelle ma donc ministère de la formation professionnelle de bɛ formation professionnelle k'u kun formation professionnelle ani école normale a bɛɛ ye kalan ta sira de ye pour que i ka se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min na k'a fɔ e mɔgɔ min bɛ bolola baara kalan taalen ɲɛfɛ i bɛ se ka bololabaara kalan ka niveau sɔrɔ ka kɛ ingénieur ye kɔrɔ ye k'a fɔ nafa b'a la mais il faut que denmansaw k'a faamuya k'a fɔ fɛn min de don bolokɔfɛ fɛn tɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana baarako k'a jidi n'an bɔra yen dɛmɛ dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an balima finitigilakaw ma katikaw fɛ yen nɔ sɔrɔsilaka minnu bɛ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u joginna ka se ka fura dɔ kɔni ta ni ka se ka taa a di olu ma baara in kɛla ONG dɔ fɛ dɛmɛ in kɛra maa minnu ye an ka dɔw ka seereyaw lamɛn. Lieutenant Alassane Fofana ye médecin traitant et infirmier tali Kati la sɔrɔsiw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ Kati yan an kɔni ta ye folikan ye dɔrɔn service social des armées mun kɛra sababu ye k'an ni ninnu bila contact la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin olu ma fɔlɔ ka foli kɛ ka ɲɛsin Kati kan musow ka représentant ni kan musow bɛɛ lajɛlen ma ni ka foli laban ka se donateur yɛrɛ ma mɔgɔ min kɛra sababu ye ka nin fura ninnu bila ka na di an ma an tɛ se k'a fo ka se a dan na sabula fura yɛrɛ hakɛya ko tɛ fura wari ko tɛ mais k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ ka u nin di walasa ka fasodenw lakana o dɔw bɛ bana dɔw bɛ jogin o kɛnɛ kan wa mɔgɔ min bɛ se k'i sigilen to k'i hakili jigin olu fana na i mana kɛ fɛn fɛn k'aw ta kana di olu ma o tigi folikan an tɛ se k'o kɛ ka se a dan na donc an bɛ foli kɛ ka se a dibaga ma an bɛ se ka mun lase maliden tɔw ma o y'a ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko armée tɛ mɔgɔ kelen ta ye armée ye bɛɛ jɛ de ye ni fa t'a la i ba b'a la ou bien i somɔgɔ dɔ kɔni b'a la donc olu bɛ baara mun na a baara sara tɛ mɔgɔ si bolo i jɔyɔrɔ ye fɛn fɛn ka kɛ o mɔgɔ olu ye o tɛ se ka bonya olu ma ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se ka fɛn fɛn lase armée ma a kɛra furakunda ye o a kɛra sira wɛrɛw ye sa o an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko armée bɛ bɛɛ de ye i se ye mun ye ka k'u ye i ka kɛ i hinɛ ni damayira la parce que armée service social yɛrɛ bɛ o de kama dibaga ɲuman minnu bɛ sɔrɔ jama na k'i ɲɛsin olu ma donc i b'a dɔn i bɛna fɛn fɛn kɔni d'o ma a bɛ s'a seyɔrɔ la an bɛ welekan bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka i ɲɛsin armée ma i se ye fɛn fɛn ye i seko ni damayira la n'i bɛ se k'o d'u ma i k'o k'o ye i y'a k'i yɛrɛ de ye. Ne ye madame Kulibali Fatumata Keita ne Kati k'an présenté vraiment nin dɛmɛ min dira a diyara n ye mɔgɔ min hakili b'an cɛw la k'u hakili kɛ musow la ka tila k'u hakili kɛ an ka belesew la
ni blessé mun filɛ ni mun cɛ t'a la i den b'a la maliyɛn kɛra cogo cogo kɛra cogo i somɔgɔ dɔ ye surasi vraiment ni mɔgɔ min sera ka ala ka mɔgɔ kelen ni kisi an bɛ foli ni waliɲuman dɔn de ko ye ala k'o tigi sara. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la kɛnɛ kan na minnu yɛrɛ kɛla sababu ye ka na ni dɛmɛ ye o maa dɔ bɛ tali kɛ Seydou Keita an k'ale ka seereyaw lamɛn. Ne tɔgɔ Seydou Njamo Keita ne ye ONG Assurem coordinateur ye ani finitigilakaw ani musow baaraɲɔgɔn b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛn caman kan an ye dɛmɛ de sɔrɔ an partenaire dɔw fɛnɛ ka sira fɛ nin y'a an n'olu ka partenariat yɛrɛ fɔlɔ ye partenariat in fɔlɔ kɔnɔna la a yera k'a fɔ dɛmɛ in an ye hakili jagabɔ kɛ an ka réunion kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ an boloɲɛ fɔlɔ don mais an boloɲɛ fɔlɔ an bɛ wagati min na comme sisan jɔn de n'a ka kan donc an kɔni bɛɛ bɛnna kan ka fɔ bi ni mɔgɔ ni dɛmɛ ka kan bi ni mɔgɔ ni ladonni ka kan o ye an ka tenitigilakaw ye surtout minnu bɛ yen nɔ n'u joginna kɛlɛyɔrɔ la u joginna u ma jogu ka du kungo la u joginna u ma jogu den kungo la u joginna u ma jogin ka sɔrɔ u b'u yɛrɛ ka ci la u joginna fasoko de la u joginna an kelen kelen bɛɛ de ka lakana sabatili de kosɔn donc o de kama an fɛnɛ y'a laɲini k'a fɔ an boloɲɛ fɔlɔ in n'ala ye dɔwɛrɛ fɛnɛ nɔgɔya an ye en tout cas fo ka se a sigiyɔrɔma 3 ma ka d'an ye ka ɲɛsin tenitigilakaw ma parce que bi fo an ka faamu k'a fɔ vraiment u bɛ fɛn o fɛn na u b'an de ka lakana la sabatili la i y'a mɛn i b'a fɔ ko fantanw kuma de la solidarité faamaw an bɛ nin fɛn o fɛn fɔ parce que mɔgɔ dɔw de bɛ yen mun bɛ k'an lakana donc lakana tɛ yen jamana yɛrɛ tɛ yen donc bi minnu bɛ ka jogin o la ne hakili la nin y'anw se ye nka nin ka dɔgɔn la yɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka se ka caman nɔgɔya an ye. Ni tun bɛ tali kɛ Seydou Keita la u y'a fɔ cogo min na nin hakilina ɲumanba de an bɛ dugawu de kɛ yarabi kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ala ka kɛlɛ ba jango fura yɛrɛ o kana taa di sɔrɔsilakaw ma bilen yarabi ala hakilinaw sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga farafinna jamana camancɛ yanfan na olu marabagaw ye lajɛrɛ dɔ sigi sen kan min kɛra Kongo faba yɛrɛ la walasa ka kuma Cadi jamana ka mankanw na mankan min yɛrɛ kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na ni maa 50 ɲɔgɔn n'olu bɔnɛna u ni na fɛn min ye Kongo jamana ɲɛmaa ye sa ale de ye lajɛ in boloda walasa fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taga Sudan jamana kan ka kɛɲɛ ni wulikajɔ dɔw ye Sudan jamana ka tarata don a jirala k'a fɔ ko maa kelen bɔnɛna a ni na wulikajɔ kɛbaa ninnu na wulikajɔ in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye sa fɛn min ye dɔnnatɛmɛ fanga ɲɛmaaw ye a jirala ko olu ye san 1 sɔrɔ jamana in marali la o kama sa u bɔra k'u ka nisɔngoya taama kɛ k'a jira jamana marabagaw la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Ethiopie kumaɲɔgɔnyaw daminɛna Tigre banbagacikulu ni Ethiopie marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ daminɛna tarata don yɛrɛ walasa fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ kɛlɛw la cogo min na a jirala k'a fɔ ko fɛɛrɛw sɔrɔli kuntala bɛ taa bila fo san 2 ɲɔgɔn bɔɲango la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Iran fɛn min ye tarata don Iran marabagaw y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ kɛra min ye Masha Amin ale ka fatuli tile 40 yɛrɛ ye jamanadenw bɔra ka taa tasibila kɛ ni muso in ye o ma bɛn jamana marabagaw ma o kɛra sababu ye marifaciw yɛrɛ bɔra la nka jirala k'a fɔ ko maa ma bɔnɛ a ni na fɔlɔ nka fɛn min ye jamanaden dɔw ye ko olu joginna karamɔgɔ Sidiki an kun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kolo suma.